ka kɛɲɛ ni kɛwalejugu minnu sabatira Gao région kɔnɔna na dɔɔkun tɛmɛnen Gao région gouverneur a ye ŋaniya kuraw ta. O ŋaniyaw la a b'u la an ko minnu ma ko pick-up u ka nɔbɔli o ka jɔ Gao région fantan a naani bɛɛ lajɛlen na. Min ye an ko min ma ko couvre-feu n'o ye mɔgɔw ka to u nɔw na k'a ta 20 heures fo dugujɛ 6 heures kalo kelen ɲɔgɔnna seginni bɛ se ka k'a kan o fana sabatira. O tɛmɛnen ka bɔ yen radio minnu bɛ yan n'an k'a ma ko radio local u ka kunnafoniw a ka kɛ kunnafoni sɛnsɛnlo ye. An b'a jira la k'a fɔ ko ni ŋaniya minnu talen filɛ nin ye bɛ kɛ ka bɛn ni cɛnni min kɛra ka ɲɛsin bato ma n'an k'a ma ko Tɔnbɔkutu ani Gao kan ani Banba kan maramafɛntigiw kɔni ye binni min kɛ olu kan walasa Gao du kɔnɔna a cɛ ni muso b'u ka hakilinata di a ko ɲɛ kan. Seku Mayiga ale ye fonctionnaire ye. An hakilinata ye ŋaniya ninnu u ka banban u kana maa si woloma ka bɔ a la u kana siya si woloma ka bɔ a la ni mun ye i ban ka tugu sariya ninnu kɔ ɲangani ka da kun ani ɲangani mun ka kan. Azara Diko ale ye guwadɔnna ye a b'a jira k'a fɔ nin ŋaniya in n'a kun ma ta a kun kan ka ta. An kun bɛ k'u makɔnɔ u ka nin mesure sugu ninnu yɛrɛ de ta mɔgɔw kana bɔ pour que ŋaniya jugu minnu ŋaniya man ɲi k'u bɛɛ sɔrɔ ni nin kun ma kɛ cɛnniw tɔ kun bɛ juguya vraiment a ɲɛna. Mohamed Touré ale ye sifin ɲɛmaa ye a b'a jira k'a fɔ ko nin kɛwale a diyara u ye kosɛbɛ. Couvre-feu a ka ɲi parce que sisan Gao yɛrɛ mɔgɔw jugu ninnu caman de b'a kɔnɔ ani mɔgɔw u bɛɛ mélangera ɲɔgɔn na maintenant couvre-feu 20 heures vraiment o ka ɲi maintenant k'a daminɛ pick-up ta la pick-up vraiment n y'a dɔn Gao yɛrɛ cɛnni mun bɛ kɛ hala kɔsɛ in na yɛrɛ cɛnni mun bɛ kɛra kan kɔnɔ pick-up de y'a kɛ maintenant gouverneur ka décision ta vraiment o ka ɲi yɛrɛ de vraiment n b'a encourager yɛrɛ de maintenant an bɛ mun ɲini vraiment a kana kɛ tile kelen ou bien tile fila ko ye a kan ka ta c'est à dire u y'a daminɛ cogo min na bi a man ka bila c'est à dire à partir de l'instant là u kan ka minɛ fo san kelen. An b'a jira la k'a fɔ ko nin ko min filɛ nin a lawaleyara kabi septembre kalo tile 9 san 2023 Abdul Nasir Idrissa, Gao, VOA Bambara.